الحمد لله رب العالمين. الحمد لله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. الحمد لله الذي وعد عباده بالنصر والتمكين وأمرهم بالتمسك بهذا الدين القويم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والذين اتبعوهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فهي وصية الأولين والآخرين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المسلمون، إنه لا يخفى على أحد منا ما نشاهده اليوم من تغيرات في أحوال المسلمين. إنه لعجب وليس بعجب. السائل يسأل: أهكذا كان حال المسلمين أم تقلبات في حالهم لما تغيرت أحوالهم؟ بل تقلبات. نعم، لذا قال الله تعالى: ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. هناك شرط. لذا اخترنا لكم هذا الموضوع بعنوان المسلمون بين الماضي والحاضر، وما هي الأسباب والحلول. أيها الناس، إنه لا يخفى علينا ما يعيشه المسلمون اليوم من ذلة وهوان بعد عزة وكرامة. نعم، إن المسلمين اليوم يمرون بفترة من أحلك فترات تاريخهم، وذلك انحدروا من القوة إلى الضعف، ومن القيادة والريادة إلى التبعية والهوان. عباد الله، إن المتتبع لهذا التاريخ المشرق لا يعجب أشد العجب لهذا الانقطاع بين صدر الأمة وعجزها، ولهذا التغير الذي طرأ على واقعها. فبعد أن كانت أمة الأمجاد أصبحت اليوم أمة الإخلاد، وبعد أن كانت القائدة أصبحت مقودة، وبعد أن كانت للعزة والغلبة والظفر انقلبت بها الحال، فإذا هي لقمة سائغة في فم كل آكل ونهب مقتسم في يد كل طامع. عباد الله، سلوا التاريخ عن المسلمين سيجيب: مسلمون مسلمون مسلمون، حيث كان الحق والعدل نكون، نرتضي الموت ونأبى أن نهون، في سبيل الله ما أحلى المنون. نحن صممنا وأقسمنا اليمين أن نعيش أو نموت مسلمين، مستقيمين على الحق المبين، متحدين ضلال المبطلين. نحن بالإسلام كنا خير معشر، وحكمنا باسمه كسرى وقيصر، وزرعنا العدل في الدنيا فأثمر، ونشرنا في الورى الله أكبر. فاسألوا إن كنتم لا تعلمون، سائل التاريخ عنا ما وعى، من حمى حق فقير ضيع، من بنى للعلم صرحا أرفعا، من أقام الدين والدنيا معا. نحن بالإيمان أحيينا القلوب، وانطلقنا في الشمال والجنوب، ننشر النور ونمحو كل هون. نحن بالأخلاق نورنا الحياة، نحن بالتوحيد أعلينا الجبال.
نحن بالبتار أدبنا الطغاة، نحن للحق دعاة ورعاة، ذلكم تاريخنا يا سائلون. ولماذا هذه التقلبات كلها؟ لقد صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم حين قال: بدأ الإسلام غريبا وسيعود غريبا كما بدأ، فطوبى للغرباء. وقال عليه الصلاة والسلام: يوشك أن تداعى عليكم الأمم من كل أفق كما تداعى الأكلة على قصعتها. قال قلنا يا رسول الله أم من قلتنا يومئذ؟ قال أنتم يومئذ كثير ولكن تكونون غثاء كغثاء السيل. ينتزع الله المحبة من قلوب عدوكم ويجعل في قلوبكم الوهن. قلنا يا رسول الله وما الوهن؟ قال حب الحياة وكراهية الموت. الحمد لله رب العالمين. أمي تنو دم سباي مسامك كندي تنو يسان وقت بلا جنينا تنو بي ألو تلايك لا أكتنو كرة بلا جنيكا نعم ألو تلا تنو أنسك ألو تلا تنو كسي تنو دانا وكفى أمي صليك أنك كربك أمي محمد عليه الصلاة والسلام أني أكسو دونك مغو بلا جني أني مغو مغني أتغلا نسرا سنمان كو كان إسلامياني كورتا كان إسلامياني كاللاتا نيفة أمي دوك أبلا جني مريم الإسلام أما يركون الذي أم بلا جني كان يوم الذين الذي كان بامي ولي على إسرائيل على إسرائيل على الذي كان بلي ني رسول عليه الصلاة والسلام أكسي دولا ني أتومي أكصحابه الذين على إسرائيل نبلا الإمام كدوني كنا يالون كفو كيل تانينا يالون كفو كيكا هير بصرو على إسرائيل نبلا ماما كدونينا iyalon ka fo ki fona here baliko amari mal islamo ate do anshila islamo billah halamina binina amari mal islamo anyabe femina bi kabini islamo la halala amadugo moshila tuma dama yere nyinga yelemani miu ni aduna islamo ka kola bi yelemani miu ni aduna islamo la halala yala depuis islamaya be abo chogole lawa ou bien yelemani de dona islamo ka kunyana naam yelemani dona islamo ka kunyana tumamina ni islamo ka ojogo yelema madima islamo note alaw tala layluta anye alaw tala layluta anye kayira kafo ko madama ni dinani anga mineni ambolo flay madama ni dinani nanga barakene anyama ni dinani rasul alayhi salatu wassalam anaka sahabaw o kan ni dinani ka la bara chugomina nanga labara o labara chogola nan kela limaniya jonye Allah taala ka layluta ka yira ka fo ko anu de bina ke manton ye manton mi ni anu de bina to gouverner anu de bina ke to sans fait mais bislamo la halabedi islamo ne ken be mo dogmo yebi kuno islamo me chogodi islamo ne ken be mo fien yebi kuno islamo me chogodi islamo ne te jatela bi kuno islamo me chogodi o masoro dowerela o bola an yere la halalila ni bayirana ka fo ko an kan ka kosegi kata Allah taala mu ko son an ga bonye ay kosegi amma chogomina ambare man islamo ambe bi wakati mina islamo o be wakati do le latemena wakati mi ni aka gbele wakati mi ni aka kuna wakati mi ni atise ka fo kase adana islamo ne tuye fanga tiguye nga islamo ke la dese bato yebi islamo ne tuye nyamo ye nga islamo ne kela bi mo were lebe ulu marala amari man islamo nele mo mi ni ka histoire kala ni ka nyingali ke islamo ka konyana folola kana islamo yebi
ibe kabakoya wolo koson anga bita temke ango silamaw lahala kunu ani silamaw lahala bi ame fe ka kuma wole kan amari man silamaw mune nanani yelamani bela jeni kasoro nanga histoire kala histoire be min fo anyene silamaw takola ani amme min yelabi a cheka janyona fo ka teme adanka ambari man silamaw ande tun kela mo korota nu yebi ngabi anu ne kela mo domo ye anu ne kela mo yebi ni mo ken be ka anklan ka andi nyoma o ban domu chogo bi ko dia o be fenkana femi ko dia noko kan korota anti se ka kuma fem bela jani foslamaya bela jani ka hakebe doma foslamo o sorola munefe o sorola anu ye ka yelmal ne fe amari maw ay ñiningali ke jone islamaw yi islamaw olu le kela mogow ye cembe yoro mina o be kayile islamaw ne kela mogow ye la diliya be yoro mina o be kayile ni ga ñiningali ke islamaw na islamaw ne mogow ye nartadi almauta wa naba annahum islamaw o be dien sayama mais o te dien droyalement ma o bebe kela mune koson ala utala jati koson ni sayere fana kela ala koson yalon ka fo ko ye korotali islamaw ki chien ala utala la kayira ka fo ko olumina balo ni islamani ye ni korotani ye ni ala utala sonama fo tuma mina ni sayabina kanu soro islamaw o ya yira ka fo ko o bina sabati ni sranika على الحق المبين نسرا نيماني نسرامي ني الله بيان الله بياني نسرامي ني الله ينماني نسرامي ني افوي دوغنته سلامو اولولي مووي مومي ني اولولتيو موسون هرمو يكونو ني اوباراني ني سلاماني ني اوكا دين ماراكونو سلامو ني كا دين ماراكونو سانجولي diembo bolo o ba yelema chogo min ko dia ngani kay yelemal dona ko la saki yelemali dona an yerelila amane man islamo ay nyini ngali ke ay histoire nyini nga islamo ga ko nyaawula histoire mena fo anyelo islamo ne kela mowi momi ni o ka fantanka hake no ka latanga ka fantanka hake dama ka muso ka hake udoma ka dimson ka hake udoma ay histoire nyini nga jone islamo yi histoire bena fo anyene ni kame ko loni lakle atume silamaw ne bulu ni kame ko korota otume silamaw ne bulu ni kame ko dina silamaw ko lotu ni rak fana kame ko dien ko nyaw mo mi ni olulo tuye premier o ko nyaw la o le tuye silamaw yi nga ko nyaw yele mana amari mal silamaw an histoire yinga silamaw mo sugu juma wonotu silamaw o ka yoro sugu juma woni mara ni muye ni kalima ni ye kalimatul ikhlas o ka mara ni muye o ka mara ni limaniyali o ka mara ni muye o ka mara ni islamayan ni ambane ma silamaw anye histoire yinga jone silamaw ye silamaw ne ni o joye o ka dien la noroya silamaw ne ni tawhidu ye o selaka dien mara ka se ka korota soro silamaw ne olu le ka famuruta ka keleke ka alaw tala ka kumakan ka korota ka jugu faga o bela jeni kela mune koson o bela jeni kela mukoson alaw tala ka kumakan na ka se ka sabati chugomina mukoson islamani ka se ka sabati chugomina mukoson silamaw ka se ka korota soro chugomina nga silamaw la halabe dibi silamaw la halabe dibi bela jeni kan ka ayere nyininga dogalman sugu bela jeni nyashin ni silamaw ne ma hakete silamaw ne labi o ba yirana ka fo ko an kan ka an kosegi doni mukoson korota mi ni atuman kan folala an ga se ko korota soro chugomina nga ni yelemani minu ni akela silamaw ka konyawla ate bali moshila ile mogomi
ni ka rasul ka kuma kame alayhi salatu wassalam tumamna naba falan yine bada al-islamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada fatuba lil ghuraba ko silamaya adam ne na dogola folo la chogomina rasul alayhi salatu wassalam tumamna nanat me mo wala ka taslamaya la atme dogole ka mo wele atme sra ni silamaya ta kunyai ambi malgré silamon kacha mais rasul kam alayhi salatu wassalam wa sayaudu ghariban silamaya adam ne na fitini chogomina dogola chogomina silamon dien lama wati bina se o bina strano ka silamaya e o bina dogo ni o ka silamaya e o sawu masoro dore fe o sorola an yere jogole fe nga rasul be mo sujuma on etaluna mo mi ni o bina o boloke o ka dina nina o tina sran foynye wala yakhafuna lawmata la'im umno boloke ni dinan na ka alaw tala bato o seko dama yira la ina falaw tala ko yamariya na ye chogomina yalon ka foko olu mo ko here babo ye kiyamalu rasul kama tuna alayhi salatu wassalam wa yushaku an tadaa alaykum al umam min kulli ufuqin kama tadaa al akalatu ala qas'atiha ko atola doni ko ko di den laban wakati la mo bena nyon wele islamon kama ina fo dominikelaw no nanani dominique kana bla tasan kono o be ɲɔgɔn wele kana domini kama cogo min na bɛɛ bɛna kana bolo don domini tasa kelen na ɲɔgɔn fɛ o kɔrɔ ko di diɲɛ laban na mɔgɔw bɛna révolter silamɛw kama silamɛw de bɛna kɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen jugu ye i n'a fɔ an ɲɛ b'a la cogo min na diɲɛ fan 12 bɛɛ lajɛlen na presque i bɛ se ka diina bɛɛ pratiquer mais n'a kɔni fɔla ko silamɛya i kɔni tɛ se k'o pratiquer droit tɛ silamɛw bolo diɲɛ kɔnɔ tuguni sahabaw ya rasul alayhi salatu wassalam yala o bena ke kasro islamu ka dogole wa ou bien problème jumene be akolla abana ke kasro islamu kacha mais islamu kacha ya ni chaya mini nafatala ako abe komi jikanga nika umuke jila nika kanga iba e kanga jibe ke ka sonfa mais kanga jimi ke la ka sonfa ni jitere foite arete se ka ke foyi ko islamu bena ke din la wati ina fo jikanga be tugumina laqad sadaqa rasulullah an yarafana be yoromina an yabala islamu la halabe tugumina ambani man islamu duskun be kasi nyaw be jibo se weretan ye sele kon be allah taala nanga ye ka jate mine komi be kala islamu na dien kono kere kere li buloma komi be kala islamu na Palestine kere kere li buloma tuguni mimbe kala Gaza mogowla demsenu be fa mo korobo be fa kalange so be ci dotoro so be ci misiru be ci nga dien bela jeni siginne bela jeni makununne yala islamu do organisation internationale nunu do onu yere do droit de l'homme mo olu bela jeni be mi yala o nyata la le wa o bien mune kela islamu ni kay nunu shima wuli ka haraka ke ka keleke ka riposte femimbe fagali mimbe toro mimbe kurambe tige domini be tige domini tse kata doma o be toro subu bela jenna jibe tige anduma fo an yere ka slogan ma fo ko l'eau est source de vie ika jitige mo ma o koroko di ika domini tige mo ma o koroko di bomu be jigi chugo mina be jigite bombardement be ke chugo mina abe ke o chugo lati na ben dien bela jeni siginne bela jeni makununne mo shiti se kakuma ali mo be fe ka hereke oye natigi kabe wuli kata abe fo anyene ko isigi kana ke fo nanga sara dima tumam na ibe soro kata ke Allahu akbar na jone be fagalin kela yahudiyaw ka fagalini ate bali moshila mo mi ala enkisi ni sila ki fafa mo wara fagali o te ki nyene foye mo mi ni sila ki bafa mo wara fagali o te ki nyene foye na yahudiyaw olu ka mo faga min ka fisa ka teme an fanan bawkan no o be min kela bi amankan ka bali hakliman shila ولو قال الله تعالى كوما وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف
yahudiyaw tun kɛra mɔgɔ ye mɔgɔw min ni o tun bɛ nabi ɲuman kuturu yɛrɛ faga isa ka yɛlɛ sankolo la a sababu bɔra mun na a sababu bɔra parce que ale yahudiya kelenw o ka isa gbɛn ko b'a minɛ k'a faga o kama isa a ka sutura yɔrɔ ɲini o sababu la Alahu Taala ka isa kɔrɔta ka taa sanfɛ an balimaw ni ka ye mɔgɔ tɛ kuma na o b'a yira k'a fɔ ko ni kɛlɛ ni hakika dɔ de bɛ ni kɛlɛ nin na ni ko ɲininka a bɛna fɔ de ko an ni silamɛw tɛ ɲɔgɔn na mais an ni Palestine de bɛ ɲɔgɔn na ni ko ɲininka o bɛna fɔ an ni silamɛw tɛ ɲɔgɔn na an ni Gaza de bɛ ɲɔgɔn na ni ko ɲininka o bɛna fɔ k'an ni silamɛw tɛ ɲɔgɔn na mais an ni Hamas de bɛ ɲɔgɔn na mais an ye ɲininkali kɛ est-ce que kabla o ye taa ka taa Palestine ou bien Gaza bombarder est-ce que silamɛw dɔw ma bombarder ka kɔn o ɲɛ wa an seko ka taa dɔɔni an ta Irak jɔn ka Irak ci an ta Libi jɔn ka Libi ci an ta Syrie jɔn ka Syrie ci ni bɛɛ lajɛlen ye silamɛ jamanaw le mais o bɛ na ni tɔgɔ min ye o bɛna fɔ le ko an ni nin de bɛ ɲɔgɔn na alu tɔw alu sen t'a la alu y'a daje an ni ninnu de bɛ ɲɔgɔn na mais o tɛ pressé an fana bɛ sigi an b'an daje o bɛ kan ka an domu kelen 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 ni kɛlɛ ni Palestine kɛlɛ tɛ dɛ ni kɛlɛ ni ye silamɛya yɛrɛ ta kɛlɛ le ye ni kɛlɛ ni tiɲɛ ani bataraya o ta kɛlɛ le ye nin ye nka an sigini de mɔgɔ tɛ kuma na se kɔn tɛ anu ye nka se bɛ Alahu Taala le ye an bɛ se ka min kɛ anu min n'an bɛ yɔrɔ nin na nin wagati in na o le ye ka duwawu kɛ k'a yira an dusukun yɛrɛ la k'a yira k'a fɔ ko fɛn min bɛ kɛra an ma sɔn a ma an ma diɲɛ n'a ye awa a fana man d'an ye mais se le ti an ye o ka ɲi ka kɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen dusukun na i dusukun larafola cogo o cogo i dusu ka ɲi ka kasi fɛn bɛ kɛla Gaza bi fɛn bɛ kɛla Palestine bi nka ni o si ma ile sɔrɔ i y'a lɔn k'a fɔ ko wallahi kelen tɛ silamɛ ɲɛnɛma ye i y'a lɔn k'a fɔ ko limaniya miskala dharra a t'i dusukun na a bɛɛ lajɛlen ka fisa ni mɔgɔ min ni o b'a ye k'a fɔ ko o bɛ min kɛla yahudiyaw bɛ min kɛla silamɛw na ko a ka ɲi ko parce que ko silamɛw yɛrɛ le k'a daminɛ est ce que i b'a kalama ni guerre na daminɛna don min na ni guerre in ka ca ni san 50 ye o b'a la silamɛw bɛ tɔɔrɔ la cogo min na o bɛ tɔɔrɔ la ten an b'a ɲini Alahu Taala fɛ hali bi an balimaw yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɛrɛkɛrɛnli bolo ma Palestine k'o kun ma bɔ hali bi Alahu Taala ma kɛ la n b'a ɲini Alahu Taala fɛ ni silamɛya ni ka kɔrɔta hali bi Alahu Taala ma kɛ la n b'a ɲini Alahu Taala fɛ silamɛw k'o bɛn kelen ma hali bi Alahu Taala ma kɛ la Gaza mɔgɔw yɛrɛ an b'a ɲini Alahu Taala fɛ ka se kɛ o ye ka fanga di o ma hali bi Alahu Taala ma kɛ la ka bɛnsema di o ma ni kafiri ninnu kan hali bi Alahu Taala ma kɛ la ni yahudiya ninnu yɛrɛ k'o ta tiɲɛ hali bi Alahu Taala ma kɛ la ka Gaza ka seko ka di silamɛw ma hali bi Alahu Taala ma kɛ la aqulu qawli hada wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dam fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim الحمد لله على إحسانه والشكر على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الحمد لله رب العالمين أنت مكمنا منك ولي يلمالي مي أدونا سلاموك كونيانا depuis سلاموك لا هلا يلما depuis سلاموك أجو يلما كونيا يلمنا سلاموك n'o tɛ fɔlɔ la n'a tun fɔla ko silama kafiri tun tɛ se k'a ɲɛtigɛ n'a tun fɔla ko silama silantan tun tɛ se k'a ɲɛtigɛ mais mun de nana ni nin dɔgɔyalima nin bɛɛ lajɛlen ye a sababu tɛ dɔwɛrɛ ye tuma min na ni an k'an kɔdɔn an ka diinɛ la tuma min na ni an k'an ka diinɛ to yen o kama Umar b'a fɔ a ka kuma na radiyallahu anhu نحن قوم أعزنا الله بهذا الإسلام ومهما ابتغينا العزة بغيره أذلنا الله كأنو يمانتوني مانتون مي ني ألو تلاكو كورتا ني ديناني أنا كورتا سروني أليلي
tuma o tuma n'an ka kɔrɔta ɲini fɛn wɛrɛ la min ni diinɛ nin tɛ kelen, ko Alahu Taala bɛ dɔgɔyalima ɲɛsin an ma, Alahu Taala bɛ dɔgɔyalima lase an ma. Anu b'a yela bi k'a fɔ ko n'a fɔra ko mondialisation, n'a fɔra ko ɲɛyɛlɛ, an b'a yela k'a fɔ ko o ye tubabuw ta koɲɛw le ye. Tubabu olu ka fɛn minnu bila an b'o le yela ɲɛyɛlɛ ye, nka kuranna ani hadisa ka min bila an t'o yela ɲɛyɛlɛ ye tuguni. An ka kuranna ni hadisa bila an kɔfɛ, an ka diina bila an kɛrɛfɛ, a kɛla sababu ye an ka dɔgɔyalima sɔrɔ. Nka n'an bɛ fɛ ka sɛkɔ an ka kɔrɔta la, n'an bɛ fɛ ka sɛkɔ an ka bonya na, an ka ɲi ka mun de kɛ? An ka ɲi ka kɔsegin ni diina nin ma, an ka ɲi ka kɔsegin kuranna ma, an ka ɲi ka kɔsegin hadisa ma, mun kosɔn an ka se k'an ka bonya nin sɔrɔ cogo min na. Alhamdulillah, louange à Allah subhanahu wa ta'ala, Seigneur des cieux, de la terre et de tout l'univers. Que la paix d'Allah subhanahu wa ta'ala et son salut soient sur le prophète Muhammad alayhi salatu wa salam. Chers frères et sœurs, lorsque nous observons l'état des musulmans aujourd'hui, ou la situation des musulmans aujourd'hui, nous sommes souvent choqués de voir les musulmans dans cette situation-là. Souvent, on se pose la question, est-ce le même islam d'avant ou bien c'est autre islam, l'islam d'aujourd'hui? Certes, c'est le même islam, l'islam n'a pas changé. Mais pourquoi toutes ces choses-là envers les musulmans? Pourquoi toutes ces situations-là? Pourquoi tous ces changements-là? L'on doit se poser la question. Chacun d'entre nous, chaque musulman doit se poser la question. Pourquoi nous sommes devenus ce que nous sommes aujourd'hui alors que nous n'étions pas comme ça hier? Les musulmans d'hier, ils étaient comment? Et les musulmans d'aujourd'hui, ils sont comment? Posons-nous la question. Les musulmans d'hier, qu'est-ce qu'ils ont fait pour obtenir ce qu'ils ont eu? Et nous, aujourd'hui, qu'est-ce que nous avons fait pour obtenir ce que nous avons aujourd'hui? Les gens s'abusent des musulmans. Les gens torturent les musulmans. Les musulmans n'ont pas de droits. Quelle est la cause? La cause n'est rien que lorsque Allah subhanahu wa ta'ala, il nous a donné la religion, et à travers la religion, on a été gratifié. À travers la religion, on a gouverné le monde. À travers la religion, on était les plus respectés. Et aujourd'hui, on pense qu'il y a d'autres choses qui sont mieux plus que la religion. On pense que c'est la religion qui nous met en retard. Et lorsque on a donné dos à la religion, lorsqu'on a laissé la religion, voilà ce que nous sommes en train de subir aujourd'hui. Pour cela, nous avons choisi comme thème la situation des musulmans entre le passé et le présent. Chers frères musulmans, les musulmans traversent aujourd'hui l'une des périodes les plus sombres, les plus difficiles. Alors que dans le passé, les plus puissants, c'étaient les musulmans. Nous sommes passés des plus puissants aux plus faibles. Et du leadership à l'humiliation. Les musulmans avant hier, c'était des leaders, c'était des puissants. Et l'islam, c'était la puissance. Mais aujourd'hui, c'est l'humiliation totale. Les musulmans n'ont pas de voix. Les musulmans n'ont pas de droit. Et c'est partout dans le monde. Si on veut
on dira que tout sauf l'islam, partout dans le monde. Quelle est la religion qui est combattue? C'est l'islam. C'est la religion que les gens n'acceptent pas que les musulmans ils mettent leur religion en pratique. Tout sauf l'islam. Quelle est la cause? La cause, le problème, c'est nous-mêmes les musulmans. Quelle est la solution? La solution, c'est la religion. La solution, c'est le Coran. La solution, c'est la parole du prophète Mohammed alayhi salatu wassalam. Tant que on ne se réfère pas au Coran et au prophète et aux paroles du prophète Mohammed alayhi salatu wassalam, nous allons rester dans ces humiliations-là jusqu'à la fin du monde. Il faudrait qu'on réfléchisse un peu. Ceux d'avant, comment est-ce qu'ils ont fait pour gouverner le monde? À travers quoi ils ont gouverné le monde? Le monde avait peur des musulmans. Ils avaient quoi? Ils avaient Dieu. Ils avaient quoi? Ils avaient le prophète Mohammed alayhi salatu wassalam. Ils avaient quoi? Ils avaient la religion. Et nous aujourd'hui, on a laissé Dieu, on ne suit plus le prophète Mohammed alayhi salatu wassalam, on ne fait que suivre notre pensée, on ne fait que suivre la pensée des autres. On a laissé le chemin du prophète Mohammed alayhi salatu wassalam. Et la religion aujourd'hui, ça ne nous arrange pas. Parce que on pense qu'il y a trop d'interdictions dans la religion musulmane. Donc en pratiquant la religion musulmane, on pense qu'on devient faible. Ça ne nous arrange plus. Chers frères musulmans, cherchons à se référer au Coran et au hadith. Mettons-nous dans la pratique de l'islam pour qu'on retrouve notre grandeur, notre respect. Chers frères musulmans, quiconque connaît un peu l'histoire sera très étonné par cette situation qui est la situation des musulmans aujourd'hui. Est-ce un changement qui s'est produit? Non. Les musulmans étaient une nation forte, mais qui sont devenus aujourd'hui une nation faible. Demande l'histoire, qui sont les musulmans. Il te dira que là où règne la vérité et la justice, c'est là que tu vas trouver les musulmans. Les musulmans disent: nous acceptons la mort et nous refusons d'être sous-estimés. Nous avons prêté serment de vivre ou de mourir musulmans. Nous, avec l'islam, nous étions les meilleurs des gens. Et à travers l'islam, nous avons pu gouverner le monde. Mais aujourd'hui, tout est en envers. Tout en se poser la question, quelles sont les causes? Les causes, c'est comme le prophète, et c'est comme Omar radiallahu anhu, il a dit dans ses propos, il dit: nous sommes une communauté où Allah subhanahu wa ta'ala nous a donné la grandeur lorsque on a mis en pratique l'islam. Notre pratique, c'était l'islam. Et lorsque on a laissé l'islam et on a donné dos à la religion, voilà pourquoi nous sommes en train de subir ce que nous y sommes aujourd'hui. Chers frères musulmans, ça fait mal. Et nous coulons larmes lorsque on voit la situation des musulmans
aujourd'hui partout dans le monde. Et précisément, en ce moment-là, ce qui se passe en Palestine ou à Gaza. Des femmes qui sont tuées, des hommes sont tués. Et aussi les enfants, des maisons qui sont bombardées. Et même les écoles. On ne laisse rien. Tout est détruit. On peut même dire que c'est un génocide. Matin, midi, soir, ils n'ont pas de nourriture. Et il y a coupure d'eau et d'électricité. Et le monde est là en train d'observer. Personne ne peut s'opposer. Quand tu veux parler, on dit ce n'est pas une guerre entre les musulmans et les juifs. Mais c'est une guerre entre les juifs et les palestiniens. Souvent, ils disent c'est entre les juifs et les habitants ou les gens de Gaza. C'est entre ces deux groupes-là. C'est ce qu'ils disent à chaque fois. Mais on se pose la question, est-ce que, avant qu'ils ne font cela, ils n'ont pas détruit d'autres pays musulmans avant qu'ils arrivent sur la Palestine? Certes, référons-nous vers l'histoire. Quel était le cas de l'Irak? Quand les musulmans voulaient riposter, on dit c'est entre nous et l'Irak seulement. Vous les autres, on n'a rien à voir avec vous. L'Irak a été détruite. Et après l'Irak, on a vu l'histoire de la Libye. Après la Libye, c'était la Syrie. Et aujourd'hui, c'est la Palestine ou bien c'est Gaza. Sûrement, après la Palestine, ils vont chercher à détruire d'autres pays musulmans. Et le monde est là, le monde est tué, personne ne parle. Même ceux qui veulent faire des dons aux Palestiniens, aux gens de Gaza, ils sont interdits à le faire tant que l'organisation internationale n'a pas accepté. Comment peut-on comprendre cela? Où est passé l'ONU? Le droit de l'homme, où ils sont? Les organisations internationales, où ils sont? On est là en train de parler seulement. Est-ce que c'est la parole qui peut les sauver? Est-ce que c'est la parole là qui peut les enlever dans ces situations-là? De toutes les façons, c'est des épreuves. Et c'est quelque chose qui est passager. Et tout cela, le prophète alayhi salatu wassalam, il a mentionné tout cela. Le prophète alayhi salatu wassalam, il dit dans l'un de ses propos, il dit de la manière l'islam a commencé dans la peur. C'est comme ça le jour de lorsque le jour de la résurrection se rapproche, l'islam sera comme il a été commencé. Et un jour, il était assis avec ses compagnons. Et il dit, les gens vont s'appeler à l'islam comme de la manière les gens s'appellent vers une assiette de nourriture pour manger. C'est-à-dire, les musulmans seront un jour comme de la nourriture à bouffer. Et les Sahaba, tout étonnant, de la manière eux ils ont vu, ils sont en train de combattre les musulmans, les mécréants, la force de l'islam, la puissance de l'islam, autant, et dire qu'après des années, les musulmans seront faibles, ils étaient choqués.
qu'ils ont demandé au prophète alayhi salatu wassalam? C'est parce que en ce moment-là, les musulmans seront peu. Il y a autre problème. Le prophète dit alayhi salatu wassalam, en ce moment-là, ça va trouver que les musulmans sont nombreux. Mais le nombre ne va servir à rien. Ils sont beaucoup, ils sont nombreux, mais ils ne peuvent rien faire. Il n'y a pas de résultat. Et tout cela, le prophète alayhi salatu wassalam, il nous a dit encore la cause lorsque les Sahaba lui ont demandé. Mais la cause est quoi? Il dit tout simplement, c'est lorsque on va aimer plus la vie que l'au-delà. C'est lorsque on va avoir peur de mourir. C'est en ce moment-là que les choses vont se renverser. Et c'est dans ces situations-là que les musulmans vivent aujourd'hui, comme nous le constatons tous. Pour qu'on retrouve notre grandeur, notre puissance, il faudra qu'on se retourne vers la religion, vers le Coran, vers les propos du prophète Muhammad alayhi salatu wassalam. Qu'Allah nous donne la bonne compréhension de sa religion. Fasse Allah que nous soyons des musulmans pieux et sincères et que la Jannatul Firdaus soit notre demeure. Et on demande à Allah subhanahu wa ta'ala de venir en aide pour nos frères qui sont en Palestine, qui sont tués par les Juifs. On ne peut rien faire, mais tout ce qu'on peut faire, notre rôle, c'est de faire des bénédictions vis-à-vis entre nous et Allah subhanahu wa ta'ala, faire des bénédictions pour ceux-là qui sont torturés par des mécréants et par des Juifs. دينا فامي الكوي محل بيرو تلا مجلما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين اللهم انصر إخواننا المجاهدين في كل مكان اللهم انصر المستضعفين في كل مكان اللهم انصر إخواننا في فلسطين اللهم انصر إخواننا في غزة اللهم انصر إخواننا في غزة اللهم كن لهم معينا ونصيرا اللهم كن لهم معينا ونصيرا ومؤيدا وظهيرا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم قوهم على أعدائهم اللهم قوهم على أعدائهم اللهم قوهم على أعدائهم اللهم عليك باليهود الطغاة اللهم عليك باليهود الطغاة اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك بعزتك وقوتك يا قوي يا عزيز يا متين يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. استقيموا واعتدلوا الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.